إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من سرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فما أحسن الوشايا إذا كانت من الله جل جلاله وهذه أثر وشايا الربانية أوصانا الله بها في كتابه فذكرها ذكرها الله في آخر سورة الأنعام فلنعتبرها ونأمل بها ففيها خير عظيم لنا عسى أن يرحمنا ربنا قال الله تعالى قل تعالوا أتلوا ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما جهر منها وما بطن ولا تقتلوا نفسا التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون an bɛ ala tanu an b'a yafa deli an bɛ a ɲini ala fɛ a k'an kisi ka bɔ an yɛrɛkun tɔɔrɔ ma n'an ka baara jugu ni ala ye jɔn min kanda mɔgɔ tɛ sɔrɔ min bɛ e fili ni ala ye jɔn min fana fili mɔgɔ tɛ sɔrɔ min bɛ kanda an bɛ seereya batofɛn si tɛ min ka bato ye tiɲɛ ye ni ala kelen pewu tɛ jɛɲɔgɔn tɛ ala la an bɛ seereya muhamadu ala ka jɔn don ala ka ciden don kisi ni nɛɛma b'a kan n'a ka dunkew n'a ka seebaw ala k'u kisi kisi min ka ca kosɛbɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen balimaw foyi man ɲi foyi tɛ ɲuman ye ka wasiya bɔ wasiyakan minnu bɔra ala fɛ masa min ka bon a kɔrɔtalen don wasiyakanta wasiyakanta belebele ni ala yɛrɛ ka wasiyakanw don a ye wasiya kɛ wasiyakan kɛ an ye ni u ye a ka kitabu kɔnɔ ala ye nin wasiyakanw a y'u fɔ suratul an'am laban wasiyakanta an ka taasi an k'u taasi an ka baara kɛ n'u ye hɛra caman hɛraba bɛ an ye wasiyakan ninnu na n'an ye baara kɛ n'a ye a dɔ la an tigi ala a n'an nɛɛma wasiyakanw tan de don ala y'a damina mun na musirikiya. Qul taalaw atlu ma harrama rabbukum. Ala ko ciden ma fɔ Maka kafiriw ye, u yɛrɛ b'a kɛ ka fɛn minnu haramuya yɛrɛkun kan ni bisigiya ye ani ni jahiliya ni filibantiya ye, olu ma haramuya u kan dɛ. U wele k'u ka na i ma ni Ala ye fɛn minnu haramuya u kan ani i ka manton bɛɛ kan, u wele u ka na i ka olu kalan u kan. O fɔlɔ ye mun ye? Musirikiya. A ye na n ka fɛnw kalan aw kan, aw tigi Ala ye minnu haramuya aw kan. Fɔlɔ ye mun ye? Musirikiya. Junubu, Ala sɔsɔw min ka bon n'a bɛɛ ye, haramu fɛnw minnu haramuyalen don ka min haramuyalen don ka tɛmɛ bɛɛ kan, o ye musirikiya de. Junubu bɛɛ belebeleba, haramu fɛnw bɛɛ belebeleba ye musirikiya de, ale de ka bon n'a bɛɛ. Innahu man yushrik billahi faqad harama Allahu alayhi aljanna wa mawahu an-nar wa ma lizalimina min ansar. Ala ko mɔgɔ o mɔgɔ ni e de sara wa k'a sɔrɔ i ye fɛn dɔ fara Ala kan weleli la, bato la, arijanna donni haramuyara e ma, e sigiyɔrɔ ye jahanaba tasuma de ye. Tɔɲalikɛla yɔmalikayama don dɛmɛlikɛla si t'i bolo. Ayiwa, haramu ko fɔlɔ fɔlɔ filɛ nin de min ka bon n'a bɛɛ ye, musirikiya, a kunbaba, a fitinin, Ala y'a haramuya jɔn kan. I yɛrɛ kɔlɔs'a ma, i n'a si kana se Ala ma. Nin de ye fɔlɔ ye. Filanan, bil walidayni ihsana, a ka bangebaga fila a ye ɲuman k'u ye. Wala juman haramuyara ya bangebaga kuta, dangadenya, bangebaga sɔsɔli haramu don. Ala y'i yamaruya k'i ka bangebaga i ka ɲuman de k'a ye, ka ɲuman k'i bangebaga ye ni kumakan ye, ka ɲuman k'i bangebaga ye ni kɛwale, k'i yɛrɛ majigin a ye. Bangebaga labatoli ye mun ye? N'a y'i ɲamɛra ni ko ɲuman minnu ye, ko minnu tɛ Ala sɔsɔ ye, i k'o kɛ. O ye bangebaga ladoli ni a labatoli ye. Ka ɲumanya kɛ bangebagaw ye jumɛn ye? Ka kuma ɲumanw fɔ a ye, ka kɛwale ɲumanw kɛ a ye k'a sɔrɔ a m'a ɲini fɛ yɛrɛ. Kuma minnu bɛ nisɔndiya don a la, kɛwale minnu bɛ nisɔndiya don i bangebaga la, hali n'a m'i ɲamara n'o ye, k'o k'a ye. K'i ka nafolo ta k'a d'a ma hali n'a m'a ɲini fɛ, hali n'a m'i deli. I yɛrɛ ka to ka kadobaw ta k'u di bangebaga ma min b'a nisɔndiya, ka ɲuman k'a ye. Bangebaga hali n'a m'i lamɔ cogo ɲɛ, hali ni bangebaga kɛra fasigi de ye, hali ni bangebaga kɛra tɔɲɔlikɛla de ye, Ala y'a bila e ka e ka ɲuman k'a ye de. Kan'a fɔ n fa m'i lamɔ cogo ɲɛ, kan'a fɔ n fa yɛrɛ fasigi de, kan'a fɔ ne fa ye tɔɲɔlikɛla de, kan'a fɔ ne fa ni n ba tɛ bɛn, o de y'a to ne b'a sɔsɔ. O ye haramu ye ka o tɛ daga ye. Junubu min bɛ bangebaga kan, o b'a ni Ala cɛ, mais Ala ye min bila e kan, e ka a ladon de, ka labato de, ka ɲuman de k'a ye. I bɛ se ka kɔnɔnandiya min k'a ye, a bɛ junubu minnu bila, i b'o kɔnɔnandiya ka i kelen n'a kelen. Mais o t'a daga ko i ka kuta ko parce que n bangebaga bɛ nin kɛ, a bɛ nin kɛ, a bɛ nin kɛ. Ala ko kuranna kɔnɔ, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tutihuma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Ala ko ni bangebaga fila y'i kɛlɛ ko i ka musirikiya kɛ, ka fɛn wɛrɛ bato ka fara ni Ala kan, kana tugu ko o la, mais u ka diɲɛ ko ɲuman o k'u ye dɛ. Awa, hali bangebaga fatulen kɔfɛ ka ɲuman k'a ye, o yɛrɛ ka bon ka tɛmɛ ɲɛnamaya yɛrɛ kan. A fatulen kɔfɛ ka duwawu k'a ye, ka sarakati ɲumanw bɔ a ye, k'a ka sinji tugu a kɔfɛ, a teriw k'i janto u la, k'i janto olu la, ka ɲuman k'u ye, nin ye bangebaga fana batoli ye a kɔfɛ. O bil walidayni ihsana. Ala ka jɛn bɛ bangebagaw ka jɛn kɔnɔ, Ala ka dimi bɛ bangebagaw ka dimi kɔrɔ. Ni bangebaga dimina i kɔrɔ dɔrɔn, Ala bɛ dimi kɔrɔ. Ni bangebaga nisɔndiyara i kɔrɔ, Ala bɛ nisɔndiya i kɔrɔ. Nin de ye filanan ye. Bangebaga sɔsɔ, dangadenya, haramu, Ala y'a haramuya aw kan. Ala ye min bila aw kan k'a ka bangebagaw ladon ka ɲuman k'u ye, nin ye filanan ye. Sabanan, wala taqtulu awladakum min imlaqi nahnu narzuqukum wa iyyahum. A kana denw faga fantanya siranɲɛ kama. Ne Ala de bɛ aw ni denw bɛɛ garijɛgɛ. I den ka garijɛgɛ t'i ka ko ye, hali i yɛrɛ ka garijɛgɛ t'i yɛrɛ kan. I yɛrɛ tɛ se ka hali i yɛrɛ garijɛgɛ, janko i denw. Jahiliya tile la, denw cɛmanw, denw musomanw, jahiliw dɔ tun b'u faga n'u bɛ siran fantanya ye, ko ni den cayara ale bolo, a tɛ se u kɔrɔ, a ko a ka nafolo bɛ ban u b'a bɛ dɔgɔya, u b'u denw faga. Ala ko haramuyalen don, i kana kɛ. Jahiliya min fana b'an tile la, o bɛ don o kɔnɔ. Kɔnɔ sɛlɛ kalo 4 ni fiɲɛlen kɔfɛ ka don a la, dɔw b'a fɔ ko ale b'a fɛ k'a ka denw bila hakɛ dɔ la, u kana caya, u bɛ denw kana caya ale bolo, depasi bɛ caya, u bɛ n'a fana bɛ siran fantanya ye, a bɛ taa kɔnɔ tiɲɛ. Ni kɔnɔ sera kalo 4 ni fiɲɛra k'a k'a la, ni mɔgɔ o mɔgɔ ye o kɔnɔ tiɲɛ, i donna nin aya kɔnɔ, i ye haramu kɛ, i ye nin faga. A kɛra ba de kɔnɔ tiɲɛ o, a kɛra fa in de kɔnɔ tiɲɛ o, a kɛra mɔgɔ o mɔgɔ ye i dɛmɛ kɔnɔ in tiɲɛli la, a kɛra dɔgɔtɔrɔ ye o, a kɛra mɔgɔ wɛrɛ ye o, a bɛɛ donna nin kabayira junubu la. N'a ye kɔnɔ tiɲɛ, kɔnɔ min n'a dafara kalo 4 ni fiɲɛra k'a k'a la, a donna nin kabayira junubu la. A ye haramu kɛ, diya b'aw kan, kafara b'aw kan. Minnu y'a kɛ, a kɛra ba ye, a kɛra fa ye, a kɛra dɔgɔtɔrɔ de y'aw dɛmɛ a la, mɔgɔ o mɔgɔ y'aw dɛmɛ a la, diya b'aw kan, kafara b'aw kan. A ye kabayira junubu kɛ, a ye haramu kɛ, aw donna nin aya kɔnɔ. Hadamaden yɛrɛ ka garijɛgɛ t'i yɛrɛ bolo, i yɛrɛ tɛ se k'i yɛrɛ garijɛgɛ, janko i denw. A kana denw faga fantanya siranni kama. Ni Ala de bɛ aw ni denw bɛɛ garijɛgɛ. Nin de sabanan ye. Naaninan, wala taqrabul fawahisa ma jahara minha wa ma batana. A kana gɛrɛ kojugu la, kojugu min bɛ kɛ kɛnɛ kan ni mɔgɔw b'a ye, ani kojugu minnu bɛ dusukun kɔnɔ, n'olu bɛ kɔnɔ de la, mɔgɔ t'u ye, Ala kelen pewu de b'u dɔn. A kana gɛrɛ a si la. Kojugu minnu bɛ ye, i kana gɛrɛ u la. Kojugu minnu tɛ ye, n'u bɛ gundo de la, i kana gɛrɛ u la. Nin de ye sabanan ye. Naaninan ye nin de ye. Duurunan ye jumɛn ye? Wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. A kana nin faga. Duurunan, a kana nin faga. Ni min fagali ni Ala y'a haramuya. Silama ni kafiri min ni lahidu de bɛ an n'a cɛ, o ni kafiri min n'a bɛ nisɔngɔ de d'a ma ahali jimma, k'o nin bɔ k'o faga, o ye haramu ye. Kafiri min nana an ka jamana kɔnɔ, an ka jamana ɲɛmaaw ye hakilisigi d'a ma, ka dati d'a ma, kana mako ɲɛnabɔ, ka taa mɔgɔ kana s'a ma, n'i y'o faga, o ye haramu ye. Ciden ko la yahillu damu imru'in muslim illa bi ihda salas asaybu jani wa nafsun bi nafsi wa tariku li dinihi almufariqu li jama'a. Ciden ko a tɛ daga i ka hadamaden bɔ a ni na, mɔgɔ o mɔgɔ ye silamɛ ye, a seereya la yahillu damu imru'in muslim yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulillah illa li ahdi salas. Ciden ko a tɛ daga i ka silama faga, silama min n'a ko la ilaha illallah, bato fɛn si tɛ min ka bato ye tiɲɛ ni Ala kelen pewu tɛ, Muhammadu ye Ala ka ciden ye. Silama min ye nin fɔ, ciden ko i kana faga fo fɛn saba dɔ la kelen. N'a a furula, a ye jɛnɛya kɛ, ni silamɛya sariya b'aw bolo, ni jɛnɛya sabatira kan n'a yɛrɛ ka fɔlen, u bɛ seere 4, a bɛ faga. Nin ye silamɛya hakɛ de. Filanan, n'a y'a tugu ka mɔgɔ dɔ faga, o fagali sabatira kan. A sera sariya ma, a bɛ faga. N'i ye mɔgɔ faga k'i tugu ka mɔgɔ faga, i bɛ faga. Sabanan, ni mɔgɔ min tun bɛ silamɛya diina la, a murutila ka bɔ silamɛya diina la, ka bɔ silamɛw jama la, n'an y'a ɲini a fɛ ka tuubi ka sagi ka don, n'a ma sɔn, a bɛ faga. Silamɛ kɔni, n'i y'a ye seere kuma fɔlɔ in fɔ, a tɛ daga ka faga fo nin dɔw la kelen saba. Awa, kafiri min lahiru b'an n'a cɛ, o fana fagali tɛ daga. Kafiru min n'an ye dannaya d'a kan, o fana fagali tɛ daga. Hali jimi lahidu b'an ni kafiri min cɛ, sigilen b'an ka jamana la, a bɛ nisɔngɔ di, a fagali tɛ daga. Nin de duurunan ye. Jalikum wasakum bihi la'allakum taqilun. Ala ko ninnu de ye fɛn ye ni ne Ala bɛ wasiya kɛ aw ye ni u ye. N'a ye ninnu kɛ, u bɛ kɛ sababu ye a bɛ hakili sɔrɔ. Nin ye duuru ye ni aya kɔnɔ. Aya filanan, Ala ko wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan hatta yablugha suddahu. O bɛ kɛ wɔɔrɔnan ye sisan. Wɔɔrɔnan, Ala ko aliyatimɛ ka nafolo, a kana gɛrɛ a la fo ni mɔgɔ min bɛ gɛrɛ aliyatimɛ ka nafolo la pour k'a dila a ye. E bɛ se ka gɛrɛ a la k'a ka nafolo dila ka ɲɛ a ye fo ka taa balikuya. N'a balikuyara, a ka hakili dafara, e yɛrɛ y'a dɔn a yɛrɛ bɛ se k'a ka nafolo minɛ ka baara ɲɔgɔnya, t'a tiɲɛ, i b'a ka nafolo ta k'a d'a ma. Mais i kana gɛrɛ a la pour k'a dun k'a tiɲɛ dɛ. Ala ko kuranɛ kɔnɔ: inna alladhina yakuluna amwala al-yatama zuluma innama yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Ala ko mɔgɔ minnu bɛ aliyatimɛ ka nafolo dun k'u tɔɲɔ, k'u ka nafolo dun, i b'a kɛ ka jahanaba tasuma de dun ka don i kɔnɔ. Yawmal qiyama don, i bɛ bila jahanaba tasuma mɛnɛnen kɔnɔ. Ni mɔgɔ min yatimɛ nafolo b'i bolo, i b'a kɛ ka kɔlɔsi. N'a y'a sɔrɔ e yɛrɛ setigi de, kana foyi don a la, kana maga a la. A ladon, i ka kɔlɔsi, i ka a bugu a ɲɛ fo ka taa balikuya. I k'i janto a la ka kɔlɔsi ka mara a ɲɛ. N'i ye setigi de, kana maga a la. Wa man kana ganiya falyastafif wa man kana faqira falyakul bil ma'ruf. Ala ko aliyatimɛ nafolo bɛ mɔgɔ min bolo ka kɔlɔsi, n'a y'a sɔrɔ i yɛrɛ setigi de ye, e e k'i yɛrɛ kɔlɔsi, k'i yɛrɛ tanga ka bɔ yatimɛ ka nafolo ma. Kana maga la dɛ, dɔrɔmɛ kelen i kana ta a la, i kana don a la. A ko n'a y'a sɔrɔ e min b'a kɛ ka yatimɛ ka nafolo mara ka kɔlɔsi, e ye fantan de ye, e bɛ se ka dumuni kɛ a la n'i ka sara hakɛ maarufu ye o dɛ. N'u ko mɔgɔ min bɛ ni nafolo ɲɔgɔnna mara mɔgɔ ye ka kɔlɔsi mɔgɔ ye, kalo kalo i kan ka sara ni hakɛ la, i b'o hakɛ dɔrɔn ta la ni tilenya ye, i ka sara hakɛ dɔrɔn, n'a y'a sɔrɔ i ye fantan de ye. Balimaw, nin de ye wɔɔrɔnan ye. Aliyatimɛ ka nafolo, a kana u dun dɛ. Balima, an ka silama kafo fana kɔnɔ, mɔgɔ min ye aliyatimɛ nafolo taraki k'a bɛɛ dun pewu, ou bien ka caman dun yɛrɛ, aliyatimɛw ka nafolo a b'u bolo, cogoya si ma sɔrɔ a la, o ka ca silamɛw cɛ la dɛ. Wala hinɛna mɔgɔ kelen kelen minnu ma. Ala ka haramu dɔ dɛ k'aliyatimɛ ka nafolo dun, Ala y'a haramuya kan. Wɔɔrɔnan ye nin de ye. Wolonfilanan ye jumɛn ye? Wa awful kayla wal mizana bil qisti la nukallifu nafsan illa wusaha. Sumalifɛnw, a y'o dafa. N'a bɛ sumali kɛ ni kilo de ye, ou bien a bɛ sumali kɛ ni mijane de ye, ou bien sumali bɛ kɛ ni sawu de ye, ou bien sumali bɛ kɛ ni mɛtiri de ye, a ye sumali kɛw, sumalifɛnw, a y'u suma, a k'u dafa ni tilenya ye. La nukallifu nafsan illa wusaha. Ni mɔgɔ min y'i yɛrɛ jija hadamadenw ka hakɛ dafali la, min bɛ nagasi bolo ka sɔrɔ i se t'o la, a kɛra kataw ye i bolo, Ala t'i minɛ n'o ye. Nin ye k'i yɛrɛ jija dɛ. Wali hakɛ, i yɛrɛ kɔlɔsi a ma dɛ. Wali hakɛ kana taa i nɔfɛ. Wayilu lilmutaffifina allazina iza iktalu ala nnasi yastawfuna wa iza kaluhum aw wazanuhum yughshiruna ala yadunnu ulaika annahum mabusuna liyawmi azim yawma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Ala ko jangakata bɛ nagasilikɛlaw ye dɛ, mun bɛ hadamadenw ka hakɛ nagasi. N'olu bɛ fɛn min suma ka na u yɛrɛ ma, u b'o dafa. N'u bɛ min suma ka b'u yɛrɛ bolo ka taa mɔgɔ wɛrɛ ma, u b'a nagasi. Ala ko yala ninnu ma dankaniya sɔrɔ k'olu bɛ kunu don na wa, don min ni don min ka bon, don min ni bɛɛ bɛ jɔ Ala ye kiyama kɛnɛ kan? Wali hakɛ nagasibagaw, Ala ko yala aw ma dankaniya ko aw bɛ kunu kiyama? Yala aw ma dankaniya ko aw bɛ jɔ Ala kɔrɔ wa, kiyama wa, don min danfɛn bɛɛ bɛ jɔ Ala kɔrɔ, don min, don min ka bon, min bɛ hadamadenw ka hakɛw nagasi, yala tɛ nin dɔn wa? A kɛra hari ni baarakɛla bɛ baara k'i bolo, ciden ko ni baarakɛla ye baara k'i bolo, a ka sara d'a ma. N'a y'i ka baara kɛ kaban, a ka sara d'a ma sani ayiwa a wɔsiji ka ja. A ye mɔgɔw ka hakɛw dafa dɛ. Sumalifɛnw de fɔra yan, mɛ n'i taara aya in tafsiri ta, a bɛ hakɛ bɛɛ de ta. Mɔgɔw ka hakɛ kana taa i nɔfɛ, a ye mɔgɔw ka hakɛ kɔlɔsi. Nin de ye wolonfilanan ye. Seginna, wa iza kultum fadilu walau kana ja kuruba. N'a bɛ kuma, n'a bɛ kuma, a ye tilen kuma fɔtaw la, hali ni kuma ye ni ayiwa ko b'i ka balima suru de ni mɔgɔ dɔw cɛ, ni e bɛ kuma a la, kuma ni tilenya ye. Mun haramuyara ya, Ala y'a haramuya n kan. Ni e seereya nana e ma, ou bien n'u y'i ɲininka ko dɔ la, ou bien e ka balima suru ni mɔgɔ dɔ bɛ ɲɔgɔn na, e yɛrɛ b'a dɔn tiɲɛ t'i ka balima suru in bolo, i bɛ fara kan ka nkalon tigɛ a ye pour i b'a defa cogo min, o ye haramu ye. Seere jugu, o ye haramu ye. N'a bɛ kuma, a ye tilen, hali ni kuma in tɔɔrɔ bɛ i balima suru de kan, a tiɲɛ de fɔ. Ya ayuha alladhina amanu kunu qawwamina bilqisti suhadaa lillahi walau ala anfusikum aw liwalidaini wal aqrabina in yakunu in yakunu qaniyan aw faghira allahu awla bihima fala tattabi'ul hawa an ta'dilu. Ala ko muminu, a ye kɛ jɔbaga ŋanaw ye ka seereya di ni Ala ye tiɲɛ kan, hali ni seereya in n'a tɔɔrɔ bi bangebaga fila de kan, hali ni seereya ye ka seere ni tiɲɛ ye, hali n'a tɔɔrɔ bi balima suru de kan, seere ni tiɲɛ de, i ka tiɲɛ fɔ. E bɛ seereya kɛ mɔgɔ minnu ye, i bɛ seereya kɛ mɔgɔ min kan, n'a y'a sɔrɔ setigiw de don ou bien fantanw de don, Ala de ka kan n'u defali ye ka tɛmɛ e kan. E ka tiɲɛ fɔ bani, u defali tɔ to Ala bolo. Kana nkalon tigɛ ko parce que nin tiɲɛ a bɛ n bangebaga fila de kan, n ka nkalon tigɛ k'u defa. Nin tiɲɛ bɛ n balimasuru de kan, n ka nkalon tigɛ ka dafa. A nin tiɲɛ bɛ karisa de ka, setigi de don, n ka nkalon tigɛ ka dafa. Nin tiɲɛ in a bɛ ayiwa min ka, fantan de don, n ka nkalon tigɛ ka dafa. Ala ko ayi, ni setigi don, fantanw don, ne Ala de ka kan n'u dɛmɛli n'u defala ka tɛmɛ e kan. E bilala tiɲɛ fɔ min na, e k'o fɔ dɔrɔn. Mɛ mun y'u dɛmɛli n'u defali ye, Ala n'o ka kan ka tɛmɛ e kan. Ala b'u dɛmɛ, Ala b'u defa, mɛ min bɛ e kan, e bɛ tiɲɛ de fɔ. Awa, kana tugu ni dungɔw kɔ dɛ, n'u bɛ kɛ sababu ni ni dungɔ tugu ɲɔgɔn bɛ kɛ sababu ye n'a tɛ tilen. A ye tilen. O n balimaw, nin seginna nin ye de, Ala y'a haramuya ka seere jugu ni nkalon, mɔgɔ defa nkalon kan, Ala y'o haramuya kan dɛ. Fami ko de don, kabila ko de don, an yɛrɛ ka sinsin ɲɔgɔn ka nkalon ka tɛ. An kana yɛrɛ lebu mɔgɔw kɛnɛ kan, an kana tiɲɛ fɔ kɛnɛ kan. N'an taara, an yɛrɛ b'a dilan ni ɲɔgɔn cɛ ye ka mɔgɔw hakɛ tiɲɛ n'o ye. Ala y'o haramuya kan dɛ. Seere jugu, ka kuma ni nkalon ye, ka seere jugu kɛ, o ye haramu ye. Nin de seginna ye. Kɔnɔntɔnna, o bi ahadillahi awfu, a ye Ala ka lahidu kanw dafa, a ye lahiduw dafa. Wa fu wa awfu bil uqud, ya ayuha alladhina amanu awfu bil uqud. Ala ko muminu, sirilifɛnw, lahirikanw, a y'u dafa dɛ. Lahidu min bɛ ni Ala cɛ dɛ, Ala y'a ka farida minnu bil'i kan, k'a ka ɲamarikan minnu bil'i kan, i ka olu kɛ. Ala ye minnu haramuya i kan, i ni Ala cɛ, i k'u to yen. Wa bi ahadillahi awfu wa awfu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. A ye lahidu dafa. Ala bɛ hadamadenw ɲininka lahidu kanw na dɛ. A ye lahidu dafa, Ala b'a ɲininka o la kiyama. Lahidu kan minnu b'a ni Ala cɛ, lahidu kan minnu bɛ Ala ni ani Ala ka jɔnw cɛ, a y'u dafa, kan'u bɔrɔtɔ dɛ. Wa bi ahadillahi awfu. Ala ka lahidu kanw, a y'u dafa, ani Ala cɛ o, ani Ala ka jɔnw cɛ o, lahidu minnu bɛ, a y'u dafa. Yawmal kiyama don, a bɛ ɲininka bɛɛ la dɛ. Innal ahda kana mas'ula. Lahidu, hadamaden bɛ ɲininka i ka lahidu la de kiyama don. Lahidu minnu bɛ ni Ala cɛ, bɛ ɲinink'o la. Lahidu minnu bɛ ni jɔnw cɛ, n'o ma dafa, Ala bɛ ɲinink'o la. Ayatul munafiqu salasu: ija hadasa kadaba, wa ija utumina khana, wa ija ahada khadara. Ala ko munafaki taamasiyɛn, mɔgɔ min ni munafaki baaraw b'a bolo, a taamasiyɛn mun ye? N'a kumana dɔrɔn, a bɛ nkalon tigɛ. Ni dara la, a bɛ janfa. N'a ni ye lahidu siri, a b'a sɔsɔ. A ye lahidu dafa. Lahidu bɔrɔtɔ, lahidu dafabaliya, haramu don silamɛya sariya la. Barakallahu jalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun, jalikum wasakum bihi la'allakum tazakkarun. Ninnu de Ala ka wasiya kan ye, n'a bɛ wasiya kɛ ni aw ye, n'a bɛ wasiya kɛ aw ye ni u ye. N'a ye ninnu kɛ, o bɛ kɛ sababu ye a bɛ miiri, a bɛ taasi. بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، min ye tanna ye, Ala ye mun fɔ o la? Wa anna haja sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi jalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Wasiya kan tanna, suratul an'am laban na, Ala ko nin de ne Ala ka sira tilelen ye. Ciden ni silamɛya min nana, ciden ni sunna min nana, o de ni Ala ka sira tilelen ye. Bɛɛ ka tugu o de kɔ. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jinna ni hadamaden ma da foyi kama fo k'Ala kelen pewu bato. Ciden ni silamɛya min nana, ciden ni taasira ni sunna min nana, o de ni Ala ka sira tilelen ye. Bɛɛ ka tugu o kɔ, a kana tugu sira misɛnninw kɔ n'u b'aw fara ka bɔ ni Ala ka sira ma. Jahili siraw, laada juguw, bidiya siraw, filibantiya siraw, a kana tugu olu kɔ dɛ. Ciden de cira ni sira min nana, bɛɛ ka tugu o de kɔ, a ka sira misɛnninw bila. Sira misɛnninw, n'a ye olu ta, laada juguw, filibantiya siraw, bidiyaw, kurafatiw, sufi siraw, alikubori, kaburubatow, ni mɔgɔw ye ninnu kɛ dɔrɔn, ninnu b'aw fara fara de. Bidiya bɛ mɔgɔ fara de. O de y'a to Ala ko wala takunu minal musrikina alladhi farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Ala ko a kana kɛ komi musirikuw dɛ. Musirikuw y'u ka diina fara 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 ka kɛ jamakulu jamakulu jamakulu. U tɛ kuma cogo kelen na, u tɛ bato cogo kelen na. Bɛɛ ni taabolo, bɛɛ ni taasira, bɛɛ ni kuma cogo diina la. U y'u ka diina fara fara ka tigɛ tigɛ ka kɛ jamakulu jamakulu tigɛlen tigɛlenw ye. Kelen kelen bɛɛ, ale bɛ min kan, a bɛ nisɔndiya n'o ye. Ale jate la, tɔɲɔgɔn de bɛ filibantiya la. A kana kɛ komi musiriku, musiriku minnu kɛra nin cogo la. Sira kana caman diina kɔnɔ, sira kelen de ye diina ye. Ciden nana ni silamɛya min ye, ciden nana ni sunna min ye, sira min ni Ala bɛ jɛn n'a ye, sira min bɛ hadamaden lase alijanna ma, o ye o de ye. Bɛɛ ka tugu o de kɔ. Bidiya siraw, filibantɛ siraw, jahili siraw, a kana tugu olu kɔ. N'a tugura olu kɔ dɔrɔn, u b'aw fili ka bɔ Ala ka sira ma. Balimaw, ni aya saba, wasiya kan 10 b'a kɔnɔ. Wasiya kan aya fɔlɔ duuru b'a kɔnɔ. Ala ye o laban kɛ mun ye? La'allakum taqilun. Hadamaden, ni sira i sigira ka miiri. N'i ye hakili sɔrɔ, i ka hakili nana i la. Aya filanan, a ye naani fɔ o la, a y'o laban kɛ la'allakum tazakkarun. Ni hadamaden hakili nana dɔrɔn, i ka hakili sɔrɔ dɔrɔn, i miirila dɔrɔn, i hakili nana dɔrɔn, i bɛ taasi. Tazakkarun, taasi bɛ na, miiriw bɛ na. Aya sabanan, a ye wasiya kan kelen fɔ o la, a y'o laban kɛ la'allakum tattaqun. Ni hadamaden ye hakili sɔrɔ, i miirila, i taasira, mun bɛ na? I bɛ siran Ala ɲɛ. Ala y'i yamari ni min ye, i b'o kɛ. Ala y'i fatanya ka bɔ min na, i b'o to yen. Balima, an bɛ Ala deli ni wasiya kan 10 min filɛ nin ye, Ala k'u baara nɔgɔya n ye. Ala ye minnu ladaga n ye, k'u baara nɔgɔya n ye. Ala ye minnu haramuya an kan, Ala ka ɲɛsiranya don an dusukun kɔnɔ, n'an bɛ se k'u to yen gundo ni bange la. An bɛ Ala deli, Ala ka jamana suma, Ala k'an ka jamana dɛmɛ, Ala ka ɲɛmaw dɛmɛ, Ala ka n'u dɛmɛ, Ala ka n'u sutura, Ala ka n'u tanga, Ala ka n'u kisi juguw ma ani janfan jugu. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ fɛɛrɛ jugu ani janfan tigɛ u kama, Ala ka fɛɛrɛ n'a ka janfan bin a yɛrɛ kan ye. A kɛra kafiri ye o, i kɛra silamɛ ye o, i kɛra mɔgɔ sugu o sugu ye, mɔgɔ o mɔgɔ bɛ juguya ta ka jamana in sɛgɛrɛ pour ka sagi kɔfɛ, dabali minnu b'i bolo, janfa minnu b'i bolo, fɛɛrɛ minnu b'u bolo, Ala k'i ka janfa n'u ka dabaliw ka fɛɛrɛw sagi yɛrɛ ma ye. Ala ka jamana kisi, ka jamana tanga, ka n'u dɛmɛ. Ala ka n'u dɛmɛ. Jamana ta fanga, Ala k'a d'u ma. Ala ka ɛwa Ala ɲɛsiranya bila n'u dusukun kɔnɔ, ka lɛmina n'u dusukun kɔnɔ. Wagatiw nataw la, n'u bɛ ni silamɛya baara k'a kɛ silama jamana dafalen ye, ni kiri bɛ tigɛ ni Kuranna ni sunna ye, Ala k'o k'u ye, ko sabati d'u ma, k'o k'u ye jamana in kɔnɔ. Ala k'u kɛ n'u bɛ jamana in ka silamɛya matarafa ka makara, ka jamana in silamɛya jɔ a sen kan. Ala ka k'o kɛ an n'u ye. Ala ka n'u tanga fitina minnu bɛ jamana kɔnɔ, degun minnu bɛ jamana kɔnɔ, ayiwa, kɔrɔ minnu bɛ jamana kɔnɔ, Ala k'u kɔrɔta ka bɔ an kan. Silama jamana bɛɛ, Ala ka n'a bɛɛ kɔrɔsi, ka n'a bɛɛ tanga, ka fitinaw ni balawu bɔ silama jamana bɛɛ la. Min ye hakilisigiw ye ani dunkafaw ani ɲɛnamaya cogo ɲuman, diɲɛ ɲɛnama cogo ɲuman, Ala ka o nɔgɔya ni silama jamana bɛɛ ye, an'an ka jamana kɛrɛkɛrɛya bolo kan. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعل الإسلام والمسلمين، وأجل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.